Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni minnu fana bɛ kan an lamɛn arajo joliba kan an ka foli ani tanuni an b'o ta di aw bɛɛ lajɛlen ma bi ntɛnɛndon in na novembre kalo tile 13 san 2023 lamɛnnaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka jira k'a fɔ jɛmukan min bɛ sigi aw ye ni ladala jɛmukan don o don a kun de ye lamɛnnaw aw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ min ye kunnafoni sɛbɛnw ye minnu bɛ fasiri an balima kunnafonidilaw fɛ lamɛnnaw ka se ka jamana kunnafoni bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ta ye anw ka baara ye o ye k'a lakale aw ye bamanankan na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ ni an sigilen o de kɛnɛ kan minnu bɛ ka an filɛ bɔlɔlɔw fana sanfɛla la an tɛ ɲinɛ kɔ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an b'a fɔ aw danse lamɛnnaw an tɛna ko bila daginɛ la sabu bi ye dɔgɔkun daminɛ ye an bɛ dugawu de kɛ dɔgɔkun hɛrɛ a n'a karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma gafew bɔra caman kɔni b'an bolo kɔrɔ bi ayiwa min ye Zenith Ballet ale bɛ yan 26 mars ale fana bɛ yan Nouvelle Horizon bɛ yan le soir de Bamako bien, le Challenger bien, l'essor bien, ani les échos wele limanaw ni waati kɔni man tan tɛgɛ ma fiyewu an na ninnu bɛɛ lajɛlen lakale aw ye a bɛɛ lajɛlen kibaraw de ye jamana kibaraw de don o kumana an b'a fɔ ɲɛna aw danse limanaw an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn min ye an ko a ma ko Zenith Ballet kumana a y'a jira k'a fɔ Mali jamana kɔngo kibara bilama awa ko kɛlɛ min kɛra Kirina ni maaw hakili b'a la awa ko o kɛlɛ kelen limanaw ko o de bolodalen bɛ Kidali bi bina kɛlɛ in bɛɛ bi mun nɔfɛ min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ye n'i y'a lajɛ san 1235 o ni bi cɛ limanaw san ba caman de don Kirina kɛlɛ kɛra limanaw n'a kɛra sababu ye ayiwa Soso masakɛ n'o ye Sumaworo Kante ye ale ni Sunjata Keyita limanaw olu ye kɛlɛba de wuli awa kɛlɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye yɛrɛma hɔrɔnya ye Mandekaw bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na limanaw ko kɛlɛ in kɔfɛ san 780 ani 80 ɲɔgɔn na a jirala k'a fɔ bi Asimi Goyita ka kɛlɛcɛw olu fana wulilen bɛ keleya ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka segin a ma cogo min na awa u bɛ ka maa min kɛlɛ o ye maa minnu bɛ yen n'olu kɛra faso juguw ye i n'a fɔ Yad Agali ani u bɛ maa minnu ka ci la n'olu de bɛ k'u dɛmɛ ko fo ka Mali tila fila ye walasa Asimi Goyita kɛmɛ ka i disi da ninnu disi la bi wa kɛlɛ limanaw a bɛ sen na dɛ min ye fasiri n'o ye Zenith Ballet ye a ko bɛ cogo min na bi awa a gɛlɛyalen bɛ a kɛmɛ ka wele de bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka kelenya sabati Mali finitigiw faama forces armées maliennes ka to u kɔ k'u senkɔrɔma don dɔ walasa ko min bɛ sen na limanaw san 10 ni ɲɛ sen tɛ ka sɔrɔ Kidaliko la san 10 Kidaliko kɛlen bɛ a damana ko ye Mali kɔnɔ ɲɛ foyi sen tɛ ka sɔrɔ a la a jirala k'a fɔ limanaw kow bɛ ka jɛya bi dɔɔni dɔɔni sabu n'i y'a lajɛ Mali jamanadenw bɛɛ lajɛlen n'i y'a lajɛ i ye siya o siya ta bi bɛɛ bɛ ka disi gosi ni bi in na Mali Kidaliko cogoya ye a jirala k'a fɔ bi in na ko Mali marabolo 8nan in n'o ye Kidali mara ye ayiwa n'a a jirala k'a fɔ yɔrɔ in a minɛni ko Mali tɛna tila fila ye o kuma limanaw o bɛ ka sɛbɛntiya bi kosɛbɛ ko in tun bɛ ŋunuŋunukan na maaw tun ma d'a la nka e ko bi ayiwa tiɲɛ de tɛ ka da kɛnɛ kan sabu ko min ye Kidali mara ye ayiwa ni maaw dɔw jɔn de tun bɛ se ka da nin na k'a fɔ ko Mali finitigiw bɛ se ka taa u jɔ Kidali da la ka Kidali bɛɛ lajɛlen koli k'a fɔ maa tɛ don maa tɛ bɔ ayiwa min ye bamaciw de ko don k'u bali u ka Kidali marabolo k'a kɛ u sago ye jɔn de tun bɛ se ka da u la san 10 bi kɔfɛ limanaw ko nka ayiwa ma nin ye ma nin mɛn si ma labɔli kɛ
kɛlɛ min bɛ sen na nin ye n'o ye ka Kidali minɛ limana ko kɛlɛ in wa a bɛ ka kɛ dɛ kɛlɛ in bɛ ka kɛ wa ko kɛlɛ in yɛrɛ maaw hakili la k'a bɛna dan yɔrɔ min na a tɛna dan ye sabu n'i ye jateminɛ kɛ a jarala k'a fɔ ko banmaci minnu n'o ye banmaci ɲɛmɔgɔw ye maaw bɛ minnu dɔn olu caman yɛrɛ bɛ kɛlɛ in sababu la olu bolila limanaw dogoyɔrɔ foyi ma sɔrɔ o la ni kulu dugumanaw kulu wo kɔnɔnaw tɛ dɔw yɛrɛ bolila limanaw ka Kidali marabolo bila an bɛ waati min na ko sisan a mana kɛ cogo cogo Zeniti Bale y'a jira k'a fɔ min ye rebelle kɔrɔw ye min bɛ CEMA ani CSP PSD kofɔ caman bɛ bi limanaw u bilalen u bɛ kamanagan kɔnɔna la u caman bɛ bi u ka kɛlɛcɛw limanaw olu tilal'u la u caman bɛ bi maramafɛn minnu b'u bolo maramafɛn minnu ni u yɛrɛ kun dan bɛ o la o maramafɛnw Mali finitigiw ka wulikajɔ tasuma surula o bɛɛ lajɛlen kan o la fasiri Zeniti Bale a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko o kɔfɛ ka kɛɲɛ ni gouvernement yɛrɛ ka hakilila ye min bɛ finitigiw ka ɲɛmɔgɔyaso n'o ye u ka kunnafoni bɛ di yɔrɔ min na n'o ye DIRPA ye limanaw ale ye communiqué kɛ k'a jira k'a fɔ ko a bɛ tile damadɔ bɔ sisan wulikajɔba min kɛlen bɛ n'o ye opération stratégique ye Mali finitigiw ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen walasa ka se ka Mali dugu si tɛ yen o ko ka to yen banbanciw juguw bolo a jarala k'a fɔ Kidali marabolo kunungo kari nɔgɔmuru kalo tile 12 san 2023 a jarala k'a fɔ Mali finitigiw y'u toro ka gɛrɛ kosɛbɛ Kidali marabolo kɛrɛfɛla la ko Mali finitigiw ka fara ɲɔgɔn kan an'u ka fɛɛrɛw a kɛmɛ sababu ye terroriste n'o ye banbaci jɛkulu ye u caman bɛ yen u bolila dɔw kɛmɛ ka t'u dogo kulu kɔnɔnaw la u ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen olu yɛrɛ ye Kidali marabolo bila u bɛ k'u yɛrɛ ɲini bi ko mun ɲinina sa o de ye jamanadenw ye u ka tugu armée kɔ u ka armée dɛmɛ kibaruya dumanw ani armée bɛ se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la cogo min na Kidali min kɛn bɛ ŋɔni ye Mali sen na bi san 10 kɔfɛ limanaw ko Kidali ko in ko a tɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la fiyewu an bɛ Ala deli Ala k'o de kɛ Zeniti Bale an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko 26 mars ale kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ Mali ka ɲɛtaga sɔrɔ ko nasira la ko waati de bɛ kɔnɔ ko a tɛ se ka kɛ ko kɔrɔtɔlenba ye sabu hali n'a sɔrɔla jamana mago bɛ ka sɔrɔ yakubaya bi na jamana kɛmɛ k'i sinsin a ka impôt ani douanew de ka bi o de bɛ ka jamana yɛrɛ dɛmɛ n'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ tajiko ka taa se sɔrɔ yɛrɛ yakubayali ma fasiri n'o ye 26 mars ye ko nin kɛn bɛ ko ye bi min kɛn bɛ ka sɔrɔ nagasi kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ n'i y'a lajɛ ko sɔrɔ ka se hakɛ dɔ la ani ka politiki gɛlɛya min bɛ yen k'a fila ɲɛnabɔ yɔrɔ kelen Mali ta kɔni kɛn b'o ye bi a ma nɔgɔn kosɛbɛ nka baara in fasiri ko dɔɔni kɔni tɛ tɔtɔ ko foyi la ko kabi utukalo tile 18 san 2020 waatiw la min ye Ibrahim Boubacar Keita finitigiw nana ale ka fanga minɛ fo kana bila an bɛ don min na ko bi ko baara belebeleba minnu bolodara limanaw ni Mali jamana ye siraw dayɛlɛ nka ko diɲɛma y'i kɔdon Mali jamana na a jarala k'a fɔ Mali kelen bɛ ka baara fɛn fɛn boloda bi yɔrɔ wari mana fɔ ko bɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ wari ko k'ale tɛ mankan fɛ an bɛ don min na ko bi maa minnu bɛ yen n'olu ye nafolobatigiw ye minnu bɛ yen n'olu kan u ni jamana ka baara kɛ n'o ye Mali jamana ye olu y'u kɔdon an na kabi finitigiw olu ye fanga minɛ Ibrahim Boubacar Keita la hakilila jiginna limanaw min ye Banque mondiale ka taa se Fonds monétaire international ninnu de ye diɲɛ waribonbaw ye minnu ni Mali jamana bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ a waati la finitigiw kɛlen kɔ ka fanga ta ninnu dalakan kɛra mun ye ko nafolo ko fɛn fɛn bɛ yen baara ɲɔgɔnya fɛn fɛn bɛ yen n'u b'u ni Mali jamana cɛ k'u ye a bɛɛ lajɛlen tigɛ ko nka sira kelen de bɛ yen n'o ye buna hadamadenya yɛrɛ tɛ taa sira minnu kɔ ko u bɛ taa ni o siraw de ye ko ka sɔrɔ ka u ka nafolo k'a bɛɛ lajɛlen tigɛ Mali la Mali kɔni tora a yɛrɛ ma ten limanaw fo ka n'a bila bi la yɔrɔ wari ko mana fɔ fɛn fɛn la foyi tɛ se k'o ɲɛnabɔ ni wari tɛ bi na Mali cakɛda misɛnninw caman de bɛ yen dɔw yɛrɛ ye baara jɔ nka minnu bɛ yen ni olu bɛ k'u débrouiller u yɛrɛ ye limanaw ka baara kɛ a jarala k'a fɔ a kɛmɛ ka kɔlɔlɔba de si min ye du gaw ma bi a kɛmɛ ka kɔlɔlɔba se maa minnu ye bololabaarakɛlaw ye a kɛmɛ ka kɔlɔlɔ se maa minnu bɛ hali n'olu ye sojɔlaw ye limanaw Mali sɔrɔ bɛ o dabolo de kan bi dɔw yɛrɛ bɛ n bɛ bi balo ɲini ka n sigi ka sini fana ta ɲini
an b'o de dabolo ka bi nka limana ko nka waati de kan ka kɔnɔ a man ka kɛ i n'a fɔ ko kɔrɔtɔlen a bɛ taa dɔɔni ni dɛmɛbaw bɛ y'u kɔ don e la maa o maa bɛ yen n'o kan ka e dɛmɛ maa o maa bɛ yen n'o kan ka nafolo di e ma n'o y'a kɔ don e la ka e to i kelen na yɔrɔ baara bɛ gɛlɛya i bolo mali b'o o dangan de la bi u ye kunnafoni kolon yɛrɛ ta ka nɔrɔ mali la k'a fɔ ko nafolobatigiw n'o ye investisseurs ye k'u ka na mali la sabu ko kɛlɛ de bɛ yan ko wa ko mali yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen u y'olu bila zone rouge la i n'a fɔ saharien minnu bɛ yen i n'a fɔ mopti mara ka taa kɔrɔnfɛlaw la hali kayi mara yɔrɔ dɔw bɛ yen limana u y'olu bɛɛ lajɛlen bila zone rouge la ko maa kana na mali kɔnɔ ka tɔgɔ jugu ta ka da mali kan limana an bɛ don min na ko bi a kɛra sababu ye sɔrɔ bosobaw diɲɛ ɲɛfɛ olu caman y'u kɔ don an ka jamana na caman yɛrɛ dalakan kɛra mun ye k'u bɛ siran ko mali bɛ lahalaya min na bi hali n'u nana n'u ka nafolo ye ko maa tɛ ko cogo dɔn ko bamajiw bɛ sɔn ka wuli maa t'u wuli waati dɔn ka na marabolo minnu yɛrɛ bɛ yen n'u se ma se yen fɔlɔ ka taa ko baara ɲami yen nɔ n'o dun kɛra olu minnu ka nafolo bɛ yan a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye olu ma limanaw ni damada de kɛn bɛ gɛlɛya ye mali jamana ka bi ni n'o kuma fɔra jamanadenw de kan k'o faamuya k'a fɔ ko gɛlɛya man'i sɔrɔ i mana bɔ i da kaba ko n bɛ n ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ni maaw y'u kɔ don i la o de bɛ kɛ gɛlɛya ye ko mali b'o gɛlɛya damada de kɔnɔ bi mali kamara de ka fasiri don limanaw an ye nin bɔ 26 mars kɔnɔ bi aw bonya b'a la limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko nouvelle horizon ale kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ ko mali kalansow n'o ye kɛrɛnkɛrɛnye kalansow ye bi ntɛnɛn e k'u ma baara bila kura wɛrɛ daminɛ ɛri 120 ɲɔgɔn na k'u bɛna o daminɛ bi ntɛnɛn novembre kalo tile 13 ka sababu kɛ ko kumaɲɔgɔnya min tɛmɛna kalansow kɛnyɛrɛye kalansow u ka jɛrɛjɛkulu ani minisiriso min bɛ kalanko kunna ko bɛnkan ma sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɛlen kɛra sababu ye bi min ye baarabila ye o kun ye baarabila kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen in na k'u tilala ka dɔ fara a kan nin dɔgɔkun yɛrɛ la tuguni walasa a jarala k'a fɔ min bɛ kalansow ko fɔ n'o ye kɛnyɛrɛye kalansow ye limana u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛrɛjɛkuluba min kɔnɔna la n'u k'a ma ko AEPAM ko juma tɛmɛnen novembre kalo tile 10 san 2023 k'u ni minisiri n'o ye docteur Amadou Sisa Vane k'u n'ale ɲɔgɔn ye ka se ka kuma min ye gɛlɛya min bɛ n'a fɔ kɛnyɛrɛye kalansow olu ka wariko la sabu kɛnyɛrɛye kalansow y'a jira k'a fɔ olu bɛ fɛn fɛn ɲini bi o de ye u ka juru dɔ bɛ gouvernement la n'o de ye frais scolaires demi bourses a n'a ɲɔgɔnna caman u bɛ wari min di kalandenw kunkɔrɔ gouvernement bɛ kalanden minnu bila ka taa u ka kalansow la olu ka musakaw ko ka olu de sara ko juru bɛ gouvernement la san 2022 ani san 2023 ta min ye kɛnyɛrɛye kalanso ninnu ye u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔ association des écoles privées agréées du Mali AEPAM a ɲɛmɔgɔ Bulkasum Ture ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko minisiri ye nin min kɛ nin ye k'u wele k'u sigi sabu fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka ɲɛnabɔ jamanaw sigikafɔ de bɛ kɛ fɔlɔ min ye groupement des écoles privées du Mali Modibo Kane Doumbia ale fana ka fanfɛla la ale fana ye minisiri fo nin hakilila in na kosɛbɛ min ye minisiri yɛrɛ ye a ko ko min ye nin baara min daminɛnen filɛ ale fɛ nin ye ka kumaɲɔgɔnya kɛ kumaɲɔgɔnya in tɛ dɔwɛrɛ ye ko kuma tɛ fɛn fɛn la sigikafɔ tɛ fɛn fɛn la limanaw a ka gɛlɛn bɛn ka sɔrɔ o ko masina la docteur Amadou Sisa Vane y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ école privée n'u o ye kɛnyɛrɛye kalansow ye u kɛn bɛ ka baarabila min daminɛ bi kuma kɛra o kan an'u ka juruko minisiri kɔni y'u ladɔnniya k'a fɔ ko juru in a bɛ sara dɛ nka k'a ɲininen bɛ école karamɔgɔw n'o ye kɛnyɛrɛye kalanso ninnu ye k'a ɲini u fɛ ko juru fana bɛ u yɛrɛ la bɔlɔ dulonnen bɛ fana fɛn yɛrɛ dulonnen bɛ bɔlɔ la ko u ka wari u ka juru fana b'u la n'o ye impôt ye ko ale ye minisiri min bɛ nafoloko kunna n'o ye Alfuseni Sanu ye ale y'a ɲininka yalima ninnu ka wariko bɛ cogo di a k'u ma ko yan'u ka wari ɲini ko juru bɛ u yɛrɛ la sabu école privée ninnu u kan ka dɔ sara jamana fana ye n'o ye impôt ye a jarala k'a fɔ a na kɛ impôt ninnu caman de fana juru bɛ kalanso ninnu na k'a ɲini u fɛ jamana u ka o juru fana sara min ye kɛnyɛrɛye kalansow ka association u y'a jira k'a fɔ ko nin tɛ ko ye k'i bɛ ko min da ɲɔgɔn ma olu ka juru de bɛ gouvernement la wa kalandenw de ka siniɲɛsigi dulonnen bɛ a la ko ni gouvernement nana fɔ ko fo impôt juru min bɛ olu la ko k'o sara
ko bɛnkan kɔni ma sɔrɔ u ɲɔgɔn cɛ min tora sa jamana bin tɛnɛ novembre kalo tile 13 kun ye baarabila min boloda dɔgɔkun tɛmɛnen u ye dɔ fara a kan dɔgɔkun kelen wɛrɛ o bɛna fara a kan jamana a ko bɛ dangan min kɔnɔna a jala k'a fɔ association des écoles privées agréées du Mali AEPAM u ni minisiri ka ɲɔgɔn ye tile 5 kɔfɛ k'u ni denmansaw olu ka tɔn n'o ye association des partenaires et parents d'élèves APE u n'olu fana ye ɲɔgɔn ye jamana min ye Dɛnba Kante ye olu kɔni ye hakilila dɔw d'u ma u ka se ka ɲɔgɔn faamuya walasa kalan a bɛ se ka kɛ denmisɛnninw ka sinɛsi kana don ngalama na kunnafoni de ye nin ye jamana an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko Soir de Bamako le Soir de Bamako a ye ɲininkali kɛ limanaw a y'a jira k'a fɔ ko Umaru Mariko n'o ye parti Sadi ɲɛmaaba ye Umaru Mariko ale ye députéya kɛ Kɔlɔnjɛba ka tɛmɛ ɲininkali kelen bɛ n'a sɔrɔla Umaru Mariko ni hakili tiɲɛ yɛrɛ ma Umaru Mariko sɔrɔ fasiri ka ɲininkali don a ko Umaru Mariko limanaw ko a ye kuma dɔ fɔ kɔsani na maa b'i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔla Umaru Mariko yɛrɛ na hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni ko a ye wele bila min ye Turki jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Recep Tayyip Erdogan yanni o cɛ Umaru Mariko waati dɔ la yɔrɔ a kun ye jalaki bɛ Mali finitigiw ka fama k'a fɔ k'u taara bi civiliw ka jamanadenw murakaw fɛ k'u ka olu bɔnɛ u ni na o de kɔfɛ ko Umaru Mariko ye lettre ci min ye Turki jamana ɲɛmɔgɔ Recep Tayyip Erdogan k'a fɔ a ɲɛna ko a bɛ ka drone minnu feere n'o ye kɛlɛkɛ pankuru fitinin ninnu ye n'u kama ko drone TPD ko min bɛ ka feere Mali ma ko Turki jamana ɲɛmɔgɔ k'o jɔ joona joona n'i y'a lajɛ limanaw hali n'a sɔrɔla fasiri a ko a ye kuma in fɔ ni sigasiga n'a ye nka ko Umaru Mariko n'a ma ɲɛ ko kuma in k'a y'a fɔ ko maa bɛ se ka da la cogo di ko ni ɲɔgɔnna cɛba min ni ka bɔli kɔsa in na bɔli ko ka Mali finitigiw minnu bɛ fanga la bi yalima a n'u cɛ bɛnɲɔgɔnya t'u ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'i ta sara olu la fo jamana kuturu yɛrɛ k'a fɔ o ka hɛrɛ bɛ taa sira min kan k'i b'i sen da o kan ko mun de bɛ ka Umaru Mariko bila nin na Docteur Umaru Mariko ka min ye bandi minnu bɛ Kidali mara kɔnɔ ko f'u ka Kidali minɛ k'a k'u ta ye ko Umaru Mariko mun de bɛ k'a bila ka o bandi ninnu dɛmɛ bi ɲininkali a bɛ kɛ dɛ nka ko n'i y'a lajɛ jamanaw min ye novembre kalo tile 7 tɛmɛnen ye a jala k'a fɔ Umaru Mariko filɛ nin k'i yɛrɛ kɛ banbaci jɛkulu minnu ni olu sɔn tɛ Mali ka basigi ma minnu kɛn bɛ k'a fɔ ko fo Kidali ka to olu bolo ko Umaru Mariko filɛ k'i yɛrɛ kɛ u dɛmɛbaw ye an bɛ don min na i ko bi ko de ko Mali jamana k'o de kɛn bɛ ka kɛlɛ baga Kidali marabolo ɲɛmɔgɔw ma minnu bɛ yen ni olu ni Mali jamana bɛnnen bɛ bɛnkan na n'o ye accord d'Alger ye ko accord d'Alger limanaw o ma wuli ka bɔ yen ko Mali jamana tan bɛ baga banbaci jɛkulu ma Kidali mara kɔnɔna la ko accord in dun yɛrɛ filɛ nin limanaw min ye diɲɛ kelenya tɔnba Organisation des Nations Unies ONU ale yɛrɛ kun ye a laɲini ko ka yɛlɛma don accord ko in na walasa bɛnkan minnu b'a la olu ka se ka yɛlɛma Mali gouvernement bɛn bɛ se ka na Mali jamana kɔnɔna la cogo min na n'i y'a lajɛ Docteur Umaru Mariko y'a jira k'a fɔ ko Mali gouvernement k'a kɛn bɛ ka kɛlɛ de baga banbaci jɛkulu ma Kidali mara kɔnɔna la wa ko kɛlɛ yɛrɛ limanaw ko kɔlɔlɔ bɛ se ka se hali an kɛrɛfɛ jamana caman ma ko furanjila fanga ɲɛmɔgɔw a y'u jalaki kosɛbɛ k'a fɔ ko k'u bɛ k'a fɔ de k'u bɛ ka t'u dogo Kidali kɔfɛ k'u bɛ Kidali mara minɛ ko k'a lasegin Mali ma ko jɔn de y'a fɔ jamana mara ɲɛmɔgɔw ye minnu bɛ furanjila fanga kunna bi ko Kidali bɔlen bɛ Mali la Umaru Mariko ka kuma kɛra nin ye ko Mali maa minnu bɛ ka Mali mara bi k'u bɛ ka t'u dogo Kidali kɔfɛ k'a fɔ ko f'u ka Kidali minɛ ko k'a sɔrɔ nin ko u bɛ ka baara min kɛ ko nafa t'a la a ko kɔfɛ a ka sɔrɔ ka wele bila min ye Recep Tayyip Erdogan ye ko a bɛ ka drone minnu feere Mali jamana ma n'o ye drone TPD ye ko ni Turki jamana yɛrɛ b'o dilan ko a kana sɔn fiyewu ka o feere Mali ma ko Umaru Mariko fasiri ka ɲɛfɔli la ko a tɛ ni cɛ in dɔn de n'o ye Turki jamana kuntigi ye a t'a dɔn n'o tɛ a tɛ ni lettre in ci a ma n'o tɛ ko Recep Tayyip Erdogan bi bi in na cɛ kelen min bɛ yen n'a ni lamɛrikɛnw a tɛ ka sɔn u ka hakilila ma a tɛ ka sɔn nanzaraw ka hakilila ma sabu ko u bɛ ka Israel ni Palestine bila ɲɔgɔn na yɔrɔ Recep
Tayyip Erdogan kɔsa in na a ye Israel jamana a ye jalaki bin u kan kosɛbɛ k'a fɔ ko terrorisiw don bamaciw don u bɛ ka taa bi Palestine kan ko cogo di min ye Umar Mariko ye a bɛna taa don min ye Recep Tayyip Erdogan na hakili cɛ wa ko Recep Tayyip Erdogan n'o ye Turki jamana faama ye a b'a dɔn k'a fɔ Mali finitigiw bɛ wuli ka jɔ min na bi Kidal marabolo kɔnɔ san 10 kɔ o sen tɛ ka sɔrɔ Mali jamana marabaw fɛ Mali jamana marabaw sen tɛ se ka se yen wuli ka jɔ bɛ ka kɛ ko jamana ɲini n'a fɔra k'a fɔ a bɛ faamu cogo di maliden min n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ o ka wuli k'a fɔ ko bɛ nin ɲɛfɔ diɲɛ kɔnɔna la ko ayiwa Mali jamana min bɛ yen n'a bɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini ko dɔ kana sɔn ko k'o dɛmɛ kɛlɛ nasira la yɔrɔ nin tɛ se ka faamu i mana ko Umar Mariko bɛ dabolo min na bi a ye kuma min fɔ nin ye kuma in ani foyi tɛ sanga fo n tɛ n ka jamana fɛ walima ni maa de dɔ bɛ ɲɔgɔn na n ka juru sara o la jamana o k'a n'o de bɛ sanga bi kunnafoni de ye nin ye an ye nin bɔ fasilidi sɛbɛn le soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. An bɔra yen limanaw fasilidi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko le challenger kumana ale ko minisiri kɔrɔ n'o ye Koniba Sidibe ye ko a kumana Mali sifinnakaw fɛ Koniba Sidibe ko ale bɛ ko nka ko a bɛ jalaki dɔw fana bin Mali furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw kan min ye Koniba Sidibe a na kɛ a ka lettre dɔ kɔnɔ lettre min n'o y'a yɛrɛ ka hakilila ye a ko ale ɲɛ bɛ ko taabolo la cogo min na bi président mouvement pour un Mali destin Kome Modek o y'a ka politique tɔn ye Koniba Sidibe a ye députéya yɛrɛ kɛ a ye ministériya fana kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ a kumana kosɛbɛ a ko don dɔ la ale tɛmɛtɔ min ye commissaire dɔ da la ko ale yɛrɛ a ɲɛji buruna kosɛbɛ sabu ko a ye denmisɛnninw de ye denmisɛnninw limanaw musomanninw ani cɛmisɛnninw u sigilen bɛ dɔw yɛrɛ sigilen bɛ dugu ma limanaw ko maa yɛrɛ t'a dɔn u kɛmɛ ka waati hakɛ min kɛ l'heure caman dɔw yɛrɛ bɛ si ye dugumana na ko u bɛ ka mun ɲini ko papiyew limanaw papiye ninnu n'o de ye bugunatigɛ sɛbɛnw ye k'u bɛ fɛ ka taa don Mali armée la Koniba Sidibe ko ale ye nin min ye a y'ale kɔni misigi a y'a miiri janya wa hali a ye ɲɛji yɛrɛ bɔ a ɲɛ la Koniba Sidibe y'a jira k'a fɔ ko san 3 ko san 3 furancɛla fanga min bɛ an kunna bi n'olu de ye fanga minɛ Ibrahim Boubacar Keïta la ko ayiwa an bɛ waati min na ko sisan a ka jan an ka jan waati la waati min ni o ye Mali sifinnakaw ka hɛrɛ sɔrɔ waati ye sabu ko ale ye min ye a ɲɛ la n'o de ye k'a fɔ an bɛ se ka da la cogo di ko bi tile in na furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ minnu ye fanga minɛ Ibrahim Boubacar Keïta la n'a fɔra ko baara bɛna di o sifinnakaw ma olu ka bugunatigɛ gafe ɲini o bɛ taa kɛ nin cogoya la min ye Koniba Sidibe ye a ko a ka gɛlɛn a ka faamuya kosɛbɛ wa ko kuma minnu bɛ ka fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ minnu bɛ yen n'olu ye cidenw ye n'olu sigilen bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ ayiwa ka nkalon tigɛ ko jamana yɛlɛmana jamana bɛ nin dabolo kan a kɛra ta Koniba Sidibe ko u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka jamana de tɔ coron ka taa fɛ a ko ale bɛ welewele dakan min bila Mali sifinnakaw ma u k'a dɔn k'a fɔ olu de ye siniɲɛsigi ye wa u k'a dɔn k'a fɔ u k'u yɛrɛ ɲininka fɛn damadɔ la yalima ko kabi furancɛla fanga in nana san 3 ko mun de yɛlɛmana u yɛrɛ kun kan u k'u yɛrɛ ɲininka o la mun de yɛlɛmana u somɔgɔw kun kan mun de yɛlɛmana u dɔnbaga fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ maa min dɔn hali n'a kɛra dɔnbaga ye gansan ye ko mun de yɛlɛmana o maa sinaw ka lahalaw la ko yuruku sariya jɔbaliya a jɔyɔrɔ la limanaw ani ɲanginibaliya nin n'a ɲɔgɔnna caman ko nin de kɛn bɛ ayiwa san 10 nin de kɛlɛla an ka jamana kɔnɔ ko nka hali sisan k'ale m'a fɔ ko furancɛla fangaw nɔ ye o ye dɛ ko nka olu de nana k'u bɛna yɛlɛma kɛ ko sisan kɔni kan ka sɔrɔ dɔɔni kɔni kɛra yɛlɛma in na sisan kan ka sɔrɔ maaw kan ayiwa fɛn sɔrɔ kɛnɛya maaw kan ka kalan sɔrɔ maaw kan ka ayiwa kuran ani ji sanuman sɔrɔ u ka sigidaw la ani sariya tigɛko ɲuman Modibo Sidibe ko n k'a fɔ Modibo Koniba Sidibe ko nin ko in a bɛ dabolo min ka bi ayiwa ale kɔni jɔrɔlen bɛ sabu Mali sifinnakaw olu ka siniɲɛsigi a jɔrɔ bɛ ale yɛrɛ la a ye min ye nin ye a ɲɛ la ko b'a jira k'a fɔ ko an ni waati ka jan waati min n'o bɛ se ka kɛ ayiwa Mali sifinnakaw k'a fɔ ayiwa tare Mali lafiya nana a kɔnɔna la nin tɛ ne ka kuma ye limanaw Koniba Sidibe de ka kuma don an y'an bɔ challenger kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko l'essor ale ye jamana ka fasiri ye limanaw a kumana a y'a jira k'a fɔ ko don kɛrɛnkɛrɛnnen min tara ko ka an ka
laadalatigiw dugutigiw ani diinɛ ɲɛmɔgɔw olu tɔgɔla don u k'a ma ko journée de légitimité traditionnelle limanaw a bilala hakilila min kɔnɔ ɲina o de ye ko an ka laadalatigiw olu jɔyɔrɔ ye mun ye gɛlɛyaw la an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ nin y'a tako filanan ye min bolodara an ka jamana kɔnɔ novembre kalo tile 11 tɛmɛnen na centre international de conférence de Bamako limanaw baara in kɛra yen nɔ de a jala k'a fɔ min bɛ minisiri caman o tun bɛ a ko kɛnɛ kan n'i y'a lajɛ minisiri min bɛ an ka mara caman bɔli kunna colonel Abdoulaye Mayiga ka taa se an ka seko ni dɔnko bololabaara an dogoli gindo ale fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan ani minisiri min bɛ refondation kunna Ibrahima Ikasa Mayiga fo ka taa se colonel Ismaila Wage ani min ye Bamakɔ dugutigiw ye Sulemani Ɲare ani Aminukal Bajan Ag Amatu fo ka taa se Burkina Moro Naba ale ka lasigidenw fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan limanaw ni jateminɛ kɛ kumakan minnu bɔra min y'an ka laadalatigiw da nin kɛnɛ kan n'o ye journée nationale de légitimité traditionnelle ye ale sigira jamanakuntigi fɛ ko ka waleɲuman dɔn ani jɔyɔrɔ min bɛ an ka dugutigiw ni laadatigiw la an ka jamana kɔnɔ ko o ɲɛnamaya novembre kalo tile 11 o y'o dɔgɔ duman ye o de ɲɛnamayara o dongo yɛrɛ i kɔrɔ a jala k'a fɔ min ye u ka kuma lasela Sulemani Ɲare légitimité traditionnelle ninnu u kɔni ko olu bɛ jɔda min na bi jɔda in tɛ dɔwɛrɛ ye furanjɛla fanga u b'a dɛmɛ fo ka se u se damanda la limanaw n'i y'a lajɛ min ye Aminokal ni ale fana bɛ kɔrɔnfɛmaw olu tɔgɔ la ale kumana ale ko ale ma taa ni sira fila ye dɛ ale kɔni y'a jira k'a fɔ Bajan Ag Amatu ko Mali furanjɛla fanga limanaw a jari ye i k'a dɛmɛ minnu bɛ yen n'olu k'u tɛ furanjɛla fanga dɛmɛ ni yɔrɔ min y'u ja u ka taa ye an bɛ don min na ko bi Mali jamana a mago bɛ jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ la ni maa min ko e tɛ don o da fɛ a bɛ n'a fɔ e bɛ jate i n'a fɔ faso e tɛ faso fɛ an bɛ don min na ko bi légitimité traditionnelle ko olu bɛ hakililajigi min kɛ o de ye k'a fɔ Mali kɔrɔnfɛla n'a a tilebinfan n'a bani n'a baba a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye min ye Bajan Ag Amatu ye u yɛrɛ nisɔndiyalen u ye donbolo kɛ ka di min ye minisiri ma walasa u bɛ ka baara min kɛ Mali furanjɛla fanga kɔnɔna la bi ani baara min n'o bɛ ka kɛ jamana kɔrɔnfɛla bamaciw kɛlɛli la u nisɔndiyara o la kosɛbɛ limanaw ni jateminɛ kɛ ko u ye laɲini yɛrɛ kɛ hali an ka mara taabolo jamana bɛ ka mara cogo min na an ka laadatigiw ani dugutigiw olu fana sen ka don mara la walasa Mali kun bɛ cogo min na fɔlɔ-fɔlɔ a ka segin o cogoya la kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ aw bonya b'a la. n'an bɔra yen limanaw an b'a kuncɛ teliyala ni fasidi sɛbɛn les échos welewele ye ale y'a jira k'a fɔ ko Mamadu Jarasuba Mamadu Jarasuba ma lasago n'o ye mandat de dépôt ye fiyewu sabu ko député kɔrɔ min filɛ n'o ye Joyila député ye Rassemblement pour le Mali RPM o maa mafalenba dɔ de yɔrɔ a yɛrɛ kun a y'i fosi ka bɔ CNT la CNT maa kun don o kɛra octobre kalo tile 23 tɛmɛnen k'a bɛ yɛrɛ bila sariya ka bolo kan jalaki min binnen bɛ bi ni maa fila yɛrɛ bɛ kaso la o ko la Isaac Sidibe Assemblée nationale ɲɛmaakɔrɔ ani Mamutu Ture min ye Mamadu Jarasuba ye a tɔgɔ fana tun bɛ ko in na miliyari 17 k'o de tununa yuruguyurugu senfɛ sɛbɛnkolonw ani jɛjuguw k'o de bɛ senna a ko la n'i y'a lajɛ Ibrahim Boubacar Keita ale ka waati la k'a daminɛ san 2013 ka n'a bila san 2018 la Mamadu Jarasuba y'a ye k'a fɔ ko in kɔni a tɛna taa k'ale dan ale ka bɔ CNT kɔnɔ o de da ka d'a la k'i bila sariya ka bolo kan ko bi Mamadu Jarasuba juma tɛmɛnen ko sariya pôle économique et financier a y'a bila mandat de dépôt la Bamako kasobonba la manaw ka kun cɛ teliya la ko an ka samata sɛgɛnjiniw minnu si tɛ san 18 tɛmɛ k'olu ye fara kariba la u ka ndolantan kunfɔlɔw yɛrɛ la jɔnjɔba min bɛ ka tan n'o ye coupe du monde min ni a bɛ ka tan Indonésie jamana kɔnɔna la Mali samata sɛgɛnjiniw minnu si tɛ san 17 bɔ k'olu ka ndolantan tako fɔlɔ u ni jamana min ɲɔgɔn sɔrɔ k'u sera ka 3 ani fu kɛ n'o ye Uzbekistan ndolantan in Mamadu Dunbiya ale de celu 3 yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'a don kuma an bɛ dugawu kɛ
limana ala ka halsa sana yele di an ka samata sego ma kuni Espagne kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi yɛrɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 an t'a dɔn o ntolantan kɔni bɛ cogo min na nka min mana bɔ a la ni fasiru y'o sɛbɛn an na o lakali aw ye don nataw la an b'a bila yan jamanaw ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn ni ala sɔnna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ a gafe kuraw mana bɔ k'o lakale a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ. InFashion ni aw mago bɛ qualité la.